Chaka Traoré malde mun sigilen bɛ Espagne jamana kan min bɛ tali kɛ Espagne bureau 16e olu ka sariya ko o kuntigi ye ale de ye n'a b'a fɔ ma ko chargé des affaires juridiques n'u bɔra la maa filanan mun bɛ yen nɔ n'o ye ale bɛ an sɔrɔ kumaso kɔnɔ sɔɔni ale ye min ye Gakoyi Sumayila Mayiga ye ale fana bɛna ale bɛ 16e bureau ba la min ye 16e ka bureau mun bɛ Congo ale ye o tɔnden bureau ba fana tɔnden don sɔni an n'olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ka sanu cɛ min ye ninnu salo ye an y'o kɛ dɔgɔkun kɔnɔna na fɛn minnu kɛla an bɛna da don o la k'o lase aw bɛɛ lajɛlen ma Djiby Diakité n'an y'a ta k'a lajɛ min ye arabadon 16e jɛrɛjɛkulu bisimilala an ka cɛmancɛ fangabulon mun bɛ yen nɔ n'o o bɛ ka bulonba ale nɔrɔ bila n'an b'a wele k'a fɔ ko CNT Conseil national de transition o ni olu ye ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn ye bannen kɔfɛ maa kuma minnu tun bɛ kɛnɛ kan an n'olu fana ye hakilila falen kɛ maa fɔlɔ Mohamed Cherifo Aidara ale ye ɲɛfɔli kɛ an ye u ka lajɛ kan n'o bɔra yen nɔ min ye Bamusu Buye n'ale yɛrɛ ye 16e tɔnden ye o t'a bɛɛ ye ale ye ɲininka Conseil national de transition o conseil dɔ ye o tɛmɛnen kɔfɛ min ye kumakan saba de bɛna tugu ɲɔgɔn na sisan Mohamed Cherifo Aidara ale ni ɲininka Isa Kawuji min ye barodalasigi dɔ kɛ an ka jabaraninso dɔ kan kuma dɔw fɔla o kɛnɛ kan kuma minnu bɛ yen nɔ n'ale yɛrɛ y'a ɲini ka lakilenni k'a la o kama min ye an bɛna jɛ ka interview saba lamɛn ka tugu ɲɔgɔn na sisan Djiby Diakité Mohamed Cherifo Aidara Bamusu Buye filanan Mohamed Cherifo Aidara bɛ tila ka segin ka na donc n'an bɔra o kɛnɛ kan an bɛ sɔrɔ ka na ni dantigɛli wɛrɛw ye an ka jɛ ka an kulomada ka olu lajɛ ɲɔgɔn fɛ. D'abord, merci d'être venu. Vous êtes sans savoir que depuis que le CNT est mis en place, on n'a pas eu l'occasion ou le privilège de rencontrer le président du CNT et son équipe pour lui présenter nos meilleurs vœux et le rassurer également de notre accompagnement. Nous avons deux membres du CNT, Bamusu Cissé et Mme Sotouré Massaran. Et nous sommes des Maliens tout court. On est estimé à plus de 6 millions. Nous avons des représentants au sein du CNT et il est important qu'on échange avec le président du CNT pour partager avec lui nos préoccupations. Ils sont très nombreux, mais aujourd'hui, il y a quelques-uns qui ont commencé à trouver une solution, mais cette solution finira au CNT. Et je voudrais mentionner la carte Nina. Vous savez, la carte Nina, les gens qui ont fait la bataille des cartes Nina ne sont pas à Bamako. Ils sont à Paris, ils sont aux États-Unis, ils sont en Italie, en Côte d'Ivoire, ailleurs. Et vous avez des personnes qui ont passé tout leur temps à revendiquer. Ceux-ci sont à remercier. Aujourd'hui, le problème a trouvé une solution qui finira au CNT, parce qu'il faudra prendre une loi dérogative qui permettra à tout un chacun qui est dans une position de demande de carte Nina qu'on puisse lui remettre sa carte. Donc cette loi, le gouvernement a pris déjà la décision, la loi est déjà préparée, elle arrivera au CNT dans cette semaine. Donc on a choisi cette période-là pour venir dire au président, on compte sur lui, on compte sur nos représentants pour défendre cette loi dérogative qui permettra au règlement définitif de carte Nina. Et deuxième aspect, c'est l'aspect de l'accompagnement de la diaspora. On va vers un ralorement parce que la transition se termine après des élections, mais ils veulent faire un ralorement sans recensement. Nous savons qu'on est très limité en termes de ressources financières et peut-être même en ressources humaines, mais on peut faire un ralorement couplé de recensement. Même si on ne recense pas tous les Maliens à la fois, mais au moins le processus aurait commencé et on verrait ensemble comment est-ce qu'on pourra accompagner afin que tout Malien qui décide de se recenser, qu'il puisse se recenser. Et après, qu'on ne vienne pas nous dire on n'a pas notre carte ou nous n'avons pas été recensés. Donc ça c'est un sujet important. Et le troisième sujet, c'est le fonctionnement aujourd'hui de la diaspora. Donc la diaspora, elle est très nombreuse. On ne voudrait pas entendre quelqu'un de décider qui est malien de la diaspora ou qui ne l'est pas. Hein? Ça ne relève pas de quelqu'un
de membres de CNT ou ailleurs. On est malien quand on détient le document malien. On est malien quand on est du père et de mère malien et nous avons encore le droit de sol. Donc nous ne voulons pas entendre venant de quelqu'un qui est un membre de CNT pour dire qu'il y a des vrais et des faux maliens. C'est là inacceptable. Et il a présenté ses souhaits et il nous a également demandé d'accompagner pour une meilleure compréhension par rapport aux écarts de langage qui y à être émise par certains membres de CNT. Oui, très satisfait. J'ai eu à côtoyer le colonel président aujourd'hui du CNT, et il n'a pas manqué d'ailleurs de le souligner. Et nous avons trouvé quelqu'un de très disponible à accompagner la diaspora. Je peux vous dire que je suis satisfait de cette rencontre. Et Inch'Allah, le jour à venir, on sera certainement encore ensemble pour évaluer l'avancée de ce que nous avons soumis comme doléance. Effectivement, Malik Diao est CNT président. Atara aucun fla ça va une journée de konola la fla mi we kartina ko donc anga folie be malien nous sur les Mali ko kan parce que na me ko kartina ko kele malien nous me Mali kono olu ma kele ke nous sur les États-Unis, France, Italie, Espagne oli wula flo ka kele inke bo kele be ka bibi na me ka c'est parce que le colonel Maïga no est en ministre mi Silembe Mali comme ministre de l'administration territoriale, là, il faut faire une télévision, on est à la sona, avec une mission, on a oublié, Gata Mali Koka, Malien Dim fait ce qu'il aime, Jamano la Canadien, ou c'est qu'au Katina la sur le Tchoum, n'aura qu'on l'a là. Donc, on a folie, ministre Maïga Garola, Flana Emi, oui, nous avons dit au Boraka, Mado for Téléunisola et Tonagoka, on a boulot, on a famille là. Et je pense que les Maliens sont familles. Les Maliens clés ne bien non. Donc, ce qui est Mali, c'est deux Mali Kokan. Mais ce qui est Mali Kokan, au Tibo Malien là. Allez, il y a Moralinte, Kafo, Kokarsan Karsa, ou l'autre Ralindo Kado, et Wasablon, ou bien Karsan Karsa, ou Dralinte Kado, Wasablon. Donc, avec Oronogono Bibina, parlementaire, Akak Machodon, Akak Moirodon, Akak Amifa, Akou Forofnadon, Kadon. Ani minnu bɛ baara la ni mɔgɔ hakilimaw de baara la a lamɛnnen don a kana i tɔw fɛ Mali bɛ laharam kɔnɔ bi an mago bɛ min na n b'o fɔ bamanankan na o ye paix ani sérénité ye donc minnu bɛ ka wuli ni kuma publiciw ye pour k'u yɛrɛ lawasa jama ɲɛkɔrɔ bi bi in na an mago t'o la an mago bɛ faso jɔlaw de la an mago bɛ Mali jɔlaw de la bi bi in na. Kuna sini c'était dimanche soir tundo ne ni Kawjim tun bɛ plateau la a ye kuma damadɔ fɔ ne y'a jaabi. Ne ka jaabi kɔnɔna na a tun b'a fɛ k'a jira k'a fɔ ko n kan an ka ulamaw ni an ka sekuw de la non o tɛ ne yɛrɛ Sherifu de ye ne ye Hamalisi de ye CSDM président d'honneur de Ousmane Madani Haidara deuxième président d'honneur o ye Sek Soufi Bilal donc ne tɛ se ka kuma fɔ ka kuma juguya fɔ ka ɲɛsin u ma o y'a dɔn k'a fɔ ko ne tun kan Kawjim de ma o kuma tɛ o y'a dɔn k'a fɔ ko ne jaabira Kawjim de ma parce que ne kɔni y'a faamu k'a fɔ a ye n tɔɲɔ a ye maliyɛndenw tɔɲɔ parce que o tɔɲɔli hukumu kɔnɔ o yamaruyalen don fana an ka diinɛ ni Kur'ana kɔnɔ n'i m'o k'i tɔɲɔ n'i k'i t'a sara ko fɛn t'i la mais n'i kɔni y'a to Ala ma o de ka ɲi liman tasara ba'da zulmihi fa ulaika ma alayhim min sabil ne ka jaabi o de la an ka bonyaba de bi n ka Kharte Serif Surafa Boye ni Serif Ousmane Madani ani Sek Soufi Bilali ani to minnu tɔgɔ ma fɔ yan donc a kuma kana yɛlɛma a ka contexte kɔnɔ n b'a fɛ kuma ka to a ka contexte kɔnɔ mɔgɔ minnu fana y'a mɛn minnu y'an ka seku ye n'i y'a sɔrɔ k'a fɔ ko ne kumakan kɛlen k'u tɔɔrɔ o y'a dɔn k'a fɔ ko an ma lawuli aw ma a lawulilen min ma k'a fɔ min sigilen bɛ ɲɛkɔrɔ a y'a dɔn k'a fɔ ko tɛ se ka kɛ nin cogoya in na ko tɛ se taabolo a tɛ se ka kɛ nin cogoya in na ne ka hakilinata o de o ye i y'a fɔ bamanankan na je pense que a faamuyara aw ni ce aw ka wuli ka jaa la aw ye kumakan lase i b'a fɔ n y'a fɔ cogoya min na. A ye kumakan lase i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na o de kɛla nin cogo in na tan min ye hali bi o wulikajɔ kelenw hukumu kɔnɔna na o dugujɛ bɛɛ alamisa don 16e ma u dagayɔrɔ la 300 logement na min ye diɲɛ segin naani tɔnba min bɛ yen nɔ ni u ka koɲɛ ɲɛsinnen bɛ tunkarankew olu ka kow ɲɛnabɔli ma
n'an b'a wele k'a fɔ ko organisation internationale pour la migration OIM olu ka ɲɛmaaba n'o y'u ka chef de mission ye Pascal ale kɔni tala ka a n'a ka délégation ka taa bɔ 16e maaw ye u taala u ye ɲɔgɔn ye gundo la waati dama dama u bɔlen min ye 16e tɔgɔ la maa min kumana o de jaralakaw muso Fatumata n k'a fɔ balakaw muso Fatumata Jara ale kumana 16e tɔgɔ la ka tugu ale la min ye OIM ɲɛmaaba ye Mali la Pascal ale fana y'a ka dakunew di Djibi Jakite an ka fara ɲɔgɔn kan. Fatumata Jara ye 16e fédéral USA président and 16e national 4e vice président. Mɔgɔw nana kuma an fɛ bi kumana tunkarankew ka tungafɛtaga kan tungafɛtaga minnu dagalen tɛ donc kumakanw caman kɛra an bɛ se ka cogoya jumɛn sɔrɔ min b'a to denmisɛnninw tɛ wuli ka taa tunga la donc ka se ka tunga taga bali an ka se ka cogoya sɔrɔ ka se ka baarakɛcogo wɛrɛw boloda denmisɛnninw ye ka se ka sɔrɔ ɲɔgɔnyaw ye ka se ka u dɛmɛ fana ka a yirula k'a fɔ n'i ye ba tigɛ o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko hɛrɛ dɔrɔn de bilalen b'i ɲɛ parce que tunga ma nɔgɔ caman bɛ ɲinɛ o kɔ u bɛ taa tunga na u k'u kɛ kɔgɔji kan mais n'i ye kɔgɔji fana tigɛ gɛlɛya caman bɛ yen tuguni yanni i bɛ se ka papiyew sɔrɔ yanni i bɛ se ka sigi o jamanaw kan yanni i bɛ se ka kanw faamuya donc a ma nɔgɔ donc an ka baro caman taara cogo di an bɛ se ka denmisɛnnin ninnu dɛmɛ u kana taa yɛrɛ u ka to yan nɔ u ka se ka boloda yɔrɔw sɔrɔ ka se ka baaraw d'u ma ka formation k'u kun u dege badabolila baaraw la hali n'i ma kalanjan kɛ i bɛ se k'i dahirimɛ sɔrɔ fɛn minnu na parce que adamaden ni dahirimɛ t'i bolo diyagoya i bɛ wuli i bɛ taa n'i ye an y'a ye caman bɛ taa a caman ye dahirimɛ ko ye ne sigilen bɛ fa ni ba kɔrɔ e tɛ se ka dɔrɔmɛ 1 kɛ dɔrɔmɛ 2 ye e tɛ se ka muso furu e tɛ se ka i ka denbaya ta yɔrɔ i bɛ fɔ i bɛ wuli i bɛ taa ɲɛɲini hali n'a ka gɛlɛn n'i y'a fɔ a tigi ye cogo o cogo a tɛ sɔn donc an ka kuma caman kɛra o kan cogo di an bɛ se ka dɛmɛ kɛ surtout denmisɛnninw ye parce que an y'a ye k'a fɔ Mali population denmisɛnnin de ka ca population fankelen yɛrɛ bɛɛ ye denmisɛnninw ye donc n'an m'an occuper denmisɛnninw na sisan n'an m'an kɔlɔsi génération caman de bɛna tiɲɛ an bolo génération caman de bɛna sa an bolo parce que tagama sira kan caman de bɛ to tagama sira kan damadɔni min bɛ se fana n'i ye gɛlɛya olu fana ka gɛlɛyaw bɔ a la a tɔ tɛ ɲɛnɛma ye donc o bɛɛ kun tɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka se ka an den ninnu basigi jamana yɛrɛ kɔnɔ yan nɔ cogo min na an b'o de ɲini. J'ai eu l'honneur, la joie et le plaisir d'être reçu aujourd'hui par le Conseil supérieur des Maliens de l'extérieur. Écoutez, on a discuté évidemment de questions qui sont liées entre autres au rôle de la diaspora, donc à savoir des Maliens d'ici et d'ailleurs, des liens entre eux, de leur capacité à accompagner les avancées socio-économiques du pays, du fait de pouvoir quelque part compter sur le soutien de mon organisation, l'Organisation internationale pour les migrations, afin de pouvoir accompagner quelque part le cadrage de l'apport de la diaspora dans les questions d'investissement au niveau du pays. Le choix du CSDM fait partie des consultations qui se font naturellement par l'Organisation internationale pour les migrations auprès de tous les acteurs importants dans un pays dans lequel on travaille. Et le CSDM étant représentatif maintenant depuis 2015 et étant une organisation très active au niveau de la diaspora, il était tout à fait naturel à ce niveau-ci, à ce moment de mon passage ici au Mali, de pouvoir échanger avec la CSDM, son président, également tous ses membres sur la situation actuelle du pays et sur leur volonté de pouvoir accompagner les changements actuels au niveau du pays. Djibi Jakite min ye faamaliko ɲuman kɔni o sɔrɔla la siga t'a la min ye an bɔra ka kumakan fila min lamɛn ka tugu ɲɔgɔn na o de ye madame Ba Fatumata Jara, présidente du bureau fédéral et 5e vice-présidente du bureau exécutif 16e. Donc ale tun bɛ ka kuma o ye maaw talabu ye yɔrɔ min na o kadara kɔnɔna na min ye o bɔlen kɔ la OIM ɲɛmaaba yɛrɛ n'u ka chef de mission ye Mali la ale fana ka kumakan tugula o la an b'a dɔn k'a fɔ a ye faamaliko ɲuman sɔrɔ o la. An sɛnsɛn maaw kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn bolo bi sabula an bɔra CCB la ka taa ba tigɛ ka taa 300 logement na
an bɛ bɔ yen nɔ sisan an bɛna arajo jɛka fɔ ale yɛrɛ kɔnɔna na ten coyi karamɔgɔ i ni tile n b'a ni tile tɔgɔ duman jamu duman ne ye Saka Traoré i Traoré Marifa Saka Traoré dakuruɲɛ kelen na Saka Traoré yɛrɛ ye jɔnni ye a sigilen bɛ min kɛrɛnkɛrɛnnen an bɛ foli kɛ arajo baarakɛla bɛɛ lajɛlen ye bi sɔgɔmada in na an bisimila i ko nin jɛkulu in kɔnɔ o foli kɛrɛnkɛrɛnnen tabarikala ani an ka président b'a tɔgɔ la n'o ye Mamadu Jakite ne ye Saka Traoré ne bɛ bɔ Jɔnkalandugu Jɔnkala a bɛ commune rurale de Welesebugu donc ne ye Jɔnkalanka ye mais bibi in na ni n ka denbaya sigilen bɛ Welesebugu donc ne yɛrɛ sigira bɛnnen bɛ Espagne ma i ye Jɔnkalandugu ka ye ne ye Jɔnkalandugu Jɔnkalanka ye denbaya bɛ Welesebugu la nka e yɛrɛ jabaya i bɛ san fanba kɛ yɔrɔ min na o ye Espagne ye kosɛbɛ Espagne i bɛ jɛrɛ jɛkulu dɔ la an k'a ma ko 16e jɛrɛ jɛkulu e b'o kɔnɔna na i ka jɔyɔrɔ ye jumɛn ye ne ka jɔyɔrɔ CDM kɔnɔ o ye mun ka baara bɛnnen bɛ sariya lakanani ma ne b'o jɔyɔrɔ in na ani fana ye min bɛ kɔkan mɔgɔw fɛnkɛ n'a b'a fɔ ma ko secrétaire de la extérieur n y'o ka adosiyɛn fana ye donc ne bɛ CDM bureau kɔnɔ sira caman kan i bɛ 16e bureau kɔnɔ sira caman kan sabula banfula caman b'i kun na an y'o faamuya min ye bibi in na an bɛ se k'a fɔ i bɛ Mali la yan nɔ kosɛbɛ i nana bɔ so walima ni i yɛlɛmana ye so yan bon ne ma yɛlɛma so yan ne bɛ Mali la yan Covid ye an bɛ bana min kɔnɔ sisan diɲɛ kɔnɔ o ye ne ka nali retard sinon ne bɛ san 10 bɔ ne tɛ samiya kɛ kɔ kan ni samiya sera ne bɛna sɛnɛ kɛ n fa ye ala ka hinɛ la a ka yɔrɔ sumayara bi donc ne yɛrɛ ye dutigi ye mais san o san ne de bɛna sɛnɛ kɛ so ka bila denbaya ye ka sɔrɔ ka taa Espagne ne b'o o bolo kan ayiwa i nana i bɛ sɛngɛlabɔ la an fɛ yan nɔ i ka nali jala yan ka kumaso kɔnɔ kosɛbɛ ani bɛna jɛ ka baro kɛ sɔni Gakoyi Sumela Mayiga ale bɛ kun an na kumaso kɔnɔ an bɛna jɛ ka baro kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la 16e ka bolofara min bɛ Espagne i bɛ se k'a ɲɛfɔ an ɲɛna ka ban ni 16e ta k'a lajɛ Espagne dugu minnu bɛ yen nɔ n'olu ye dugubaw ye aw sigilen bɛ aw ka bolofaraw bɛ yɔrɔ jumɛn ni yɔrɔ jumɛn a bɛ baara kɛ cogo di bon CDM mun bɛ Espagne a ka fonction ka nɔgɔn parce que kɛrɛnkɛrɛnnenya la an y'an ka récépissé sɔrɔ février 2020 donc a baaraw boloda Espagne ye région 17 ye fo ka walawalali k'a yɔrɔ la c'est pour vous dire maaw ka faamuya k'a fɔ min association ko ye hali ni aw ka jɛkulu n'a yamaruyala aw bɔ jamana kan aw bɛ taa baara kɛ jamana minnu kan f'u fana ka aw yamaruya ye anw yamaruya ye o de ye parce que a y'o récépissé de sɔrɔ Espagne ye masakɛ jamana ye administration cimenteli donc o papier ninnu an mɛnna o de o ko la o sɔrɔla an tɛgɛ la 2020 in kɔnɔ donc an ka fonction bɛ cogo min na parce que Espagne duguba fan o fan CDM b'a bɛɛ kɔnɔ parce que n'i sera Espagne. Bienvenue sur Bamako 24 sur 24, 7 jours sur 7, la radio au Mali. dugu o dugu la i bɛ taa sɔrɔ an ka jɛrɛjɛkuru faralen don ɲɔgɔn kan ka kɛ association ye donc CDM ye weleweleda kɛ association ɲɛmɔgɔ bɛɛ ma bɛɛ ka na an ka kuma faso kɔnɔ parce que faso ka ɲɛtaga a bɛ tunkarankew de bolo donc CDM ka baara daminɛna nin cogoya in na. CDM ka baara daminɛna nin cogoya in na an bɛ fɛ k'a dɔn sani an ka taa yɔrɔ jan ni CDM ka baara ye an bɛ segin ka na e yɛrɛ la hali bi e bɔra Mali la san jumɛn na i taara tunganata hakilila nan'i la cogoya jumɛn na i taara i ka baara ye jumɛn ye an bɛ se ka dɔɔni fɔ o la. bon ne bɔra Mali la yan san 2002 kɛrɛnkɛrɛnnenya 2000 parce que n taara Côte d'Ivoire n ye san kelen ni dɔɔni kɛ yen donc n y'a laɲini parce que ne ye n fa denkɛ fɔlɔ ye n fɛ bamanan na anw ka tagabolo la ko denkɛ fɔlɔ ka tunganataga man di maa caman ye mais Côte d'Ivoire n y'a laɲini ka n fa la faamuya k'a fɔ diɲɛ bɛ yɛlɛma yɛlɛma donc tunganataga in fana bɛ se ka kɛ sababu ye an tɛ fɛn caman dɔn an bɛ se k'o dɔn n ye lɛtiriw caman a ye sɔnna ka sira di yan donc 2002 ne nana ka sira minɛ ka ne taara duguma sira fɛ parce que kɛrɛnkɛrɛnyara an taara Algérie mɛnna Algérie
o kɔfɛ Algérie dugu dɔ bɛ yen a bɛ frontière la ni Maroc ko Magania donc an mɛnna yen depuis yen an ye maliyɛnw ka organisation daminɛ ka fara ɲɔgɔn kan parce que maliyɛn taa yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ fara ɲɔgɔn kan de donc o fara ɲɔgɔn kan ninnu an nana don o kɔnɔ fo ka don Espagne duguma sira fɛ donc ne donna duguma sira fɛ san 2003 donc san 2003 fo sisan ne bɛ Espagne. Maaw bɛ fɛn caman fɔ duguma sira gɛlɛya la u bɛ gɛlɛya minnu fɔ a la o don wa walima u bɛ caman de fara a kan. N'an ko n bɛ o gɛlɛya ninnu walawala an bɛ tile yan i bɛ gɛlɛya fɛn fɛn fɔ duguma sira kan i b'a fɔ dɔ de bɛ fɔ k'a tɔ to donc o gɛlɛya maliyɛn bɛ gɛlɛya ye sira bɛɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya duguma sira in a gɛlɛya ka bon dɛ. N'an seginna ka na 2002 la ni Siyaka Tarawele nana duguma sira fɛ ka bɔ Mali la a bɛ segin ka duguma sira fɛ tuguni wa. Bon hali ni bɛ taa duguma sira fɛ o ye carré parce que yamaruya sɛbɛn bɛ n bolo n'o ye Espagne sigiyɔrɔ papier. An ka yamaruya sɛbɛn t'i bolo. Ni yamaruya sɛbɛn tɛ n bolo. I kan ka segin ka taa. N tɛ taa. N tɛ taa. Ayiwa o faamuna i donnen Espagne o b'a sɔrɔ e bɛ kan mɛn wa kan jumɛn espagnol de bɛ fɔ yen o y'a sɔrɔ e tun bɛ espagnol dɔɔni mɛn yan walima a ko kɛra cogo di. Bon ne donna Espagne o y'a sɔrɔ ne tɛ foyi mɛn espagnol la. A ko kɛra cogo di. Bon vraiment ne ye mɔgɔ ye langue kan ka nɔgɔn ne ma ne bɛ taa jamana o jamana parce que n bɛ collaborer ni jamanadenw ye rapidement donc n tɛ foyi mɛn n donna n ye fɛn fɔlɔ min yɔrɔ ɲini o kɛra kalanso ye donc o domaine kɔnɔ a ye n dɛmɛ kanko la kosɛbɛ parce que u yɛrɛ b'o fɔ n'i taara o yɔrɔ la hali ne ka tagabolo n'u ka tagabolo tɛ kelen ye i ka collaborer ka bila u la i bɛ fɛn dɔ dɔn u ka tagabolo kɔnɔ i b'a sɔrɔ n'i nana n'o y'i fɛ yan o bɛ ɲɛ kosɛbɛ donc o kanko nɔgɔyara ne ma kosɛbɛ fo ka na an bɛ bila yɔrɔ min na sisan. Kan kalannen kɔfɛ an b'a dɔn n'i bɔra ka taga a ka ca la i kɔni bɛ taa fɛn ɲini na walima kalan na e kun ta kun ye fɛn ɲini de i kan ka baara fana dege walasa k'a to fɛn min bɛ se ka fɛn nɔgɔ sɔrɔ nɔgɔya i ma i ye mun kalan o waati kan kalannen kɔfɛ. Bon kan kalannen kɔfɛ ne ye karoda de kalan RLH parce que an sigilen bɛ Espagne dugu min na o bɛ f'o ma ko Waliba ani Portugal cɛ ye kilo 50 donc kalan ni relation kama ne kɛra mɔgɔ fɔlɔ de ye mɔgɔ min sera ka karoda kalan Espagne formation bolo kan parce que mɔgɔ n'u bɛ taa u b'a fɔ k'a ka na ni sigiyɔrɔ papier o donni kama passeport de bɛ ne bolo mais n bɛ taa kalanyɔrɔ la o nisɔndiya kama n ka mɛtiriw ye n dɛmɛ kosɛbɛ pour que n ka karoda in kalan an fana kɛla sababu ye ka maliyɛn fana mɔgɔ 2 fana fara n kan ka baara in daminɛ ne y'o karoda kɛ formation kɛ ka diplôme sɔrɔ 2004-2005 donc n y'a o baara kɛ bon an nana ka na u ka sigiyɔrɔ papier sɔrɔ bon Espagne très généralement maliyɛn fanba ka baara ye foro baara ye bon n ye foro baaraw daminɛ jusqu'à présent ne yɛrɛ ye mécanique ye ne bɛ mécanique kɛ industriel la usine kɔnɔ donc o ye ne ka baara ye an bɛ don min na i ko bi. A kɔrɔ bolofara cayala. Voilà bolofara cayala. Min ye Gakoyi Sumayila Mayiga i n'a fɔ an kun y'a fɔ cogo min na kuma daminɛ na ale fana kunna an na kumaso kɔnɔ Gakoyi salamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kɔri mantɔrɔ tɛ yen. Alhamdulillah. Lɛnbaw bɛ k'i lamɛn diɲɛ don o don dɔ bɛ fara arajo lamɛnbaa kan maa caman kɔni b'i kumakan dɔ ni kumaso sanfɛ nka o t'a bali i yɛrɛ ko fɔ lamɛnbaw ye. Ne tɔgɔ ye Gakoyi Sumayila Mayiga n ye CSDM Congo Brazzaville ka secrétaire chargé des relations extérieures bureau national la n ye président ka conseiller en même temps chargé des investissements. Voilà. Donc n bɛ jɛ ka fɔ lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen fo n ye n ka kɛnɛ ye nin tɛ n tɛ se ka n sɛ hakɛ jate jɛ ka fɔ yan nɔ donc n bɛ jɛ ka fɔ lamɛnw bɛ n bɛ i yɛrɛ fɔ Abdou tabarikala ani ka karamɔgɔ Dabatun Karako tabarikala. Ni diyara n ye lamɛnbaw a y'a faamuya ni ye min ye Gakoyi Mayiga Gakoyi Sumayila Mayiga ni ale donkan ye an bɛ to ale fan fɛ hali bi sabula an ni Tarawele tun ye baro dɔɔni kɛ Gakoyi an ni Tarawele de bɛ ɲɔgɔn fɛ n b'a dɔn k'a fɔ aw bɛ ɲɔgɔn dɔn o ye aw ka bolofara min bɛ Espagne o chargé des affaires juridiques don an tun bɛ baro la an bɛ se k'a fɔ nin waati laban in na aw ka wulikajɔ barika bonyanen don n'i y'a jateminɛ min ye dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ la a ye wulikajɔ caman kɛ
baarabolo min bɛ yen nɔ n'o bɛ bila cɛmancɛ fanga kɔnɔna na i n'a fɔ député bulon n'o ye CNT an n'olu ye ɲɔgɔn ye o tɛmɛnen kɔfɛ diɲɛ seleke naani tɔnba min bɛ yen n'o bɛ tunkarankew ka kɔɲɔw ɲɛnabɔ OIM olu fana tala bɔ ye o chef de mission Pascal a n'a ka jama tala bɔ ye an bɛ fɛ dakuruɲɛ fila la aw ka taali CNT la o bilala minɛ jumɛn kɔnɔ Gakuyi? Abdou i ni ce an ka taali CNT la a kɛra wasaba de ani Maliki Diaw ye ɲɔgɔn ye ani a ka bureau u y'an bisimila an kumana tunkarankew kan an kumana tunkarankew ka lafiya kan an kumana problème min bɛ tunkaranke bɛɛ lajɛlen da ni o bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen da n'o ye kartinina ko ye an kumana o kan parce que kartinina kɛlen bɛ degun ye bi kɛlen bɛ doni dɔnkuma ye maliyɛn minnu bɛ kɔnɔna na ani minnu bɛ kɔ kan donc ni ala sɔnna a ti mɛn fɛɛrɛw bɛna sɔrɔ sariyaw bɛna boloda ka a voter hali CNT kɔnɔ pour que mɔgɔw ka se ka u ka kartinina sɔrɔ teliyala ani lafiyala donc Maliki Diaw ye a ka soutien ani CNT bɛ ka soutien ka tunkarankew accompagner pour que nin degunba in bɛ se ka wuli tunkarankew kan transition ye maliyɛn den bɛɛ lajɛlen den de a bɛ bamuna kɔnɔ n'a binna a binna an bɛɛ de ye wa n'a tɔɔra a tɔɔra an bɛɛ de ye transition in tɛ Mali de don donc o tɛmɛnen kɔfɛ dimanche tɛmɛnen an ka président n'o ye Mohamed Cherif Hayidara ye a tun bɛ débat télévisé la n'u b'a wele ko sans langue de bois Cherif la TV la ani Issa Njim min ye CNT 4e vice-président ye bon kumaw kɔnɔna na Issa Njim y'a yira k'a fɔ tunkarankew parce que Hayidara y'a yira k'a fɔ maliyɛn minnu bɛ kɔ kan an ye maa 600,000 ye donc ani 10% des députés wasobulon kɔnɔ an n'a ka kan pour le moment maa 6 de b'an bolo an yɛrɛ 16e ka représentant 2 bɛ CNT kɔnɔ donc Kawjim ka jaabili a kɛra dusutiɲɛba ye a kɛra aw bɛ hakɛ to n b'a fɔ nenini yɛrɛ k'a da tunkarankew kan parce que ko maliyɛn 3 de bɛ yen il y a des Maliens, il y a des demi-Maliens d'après lui-même, il y a des Maliens lointains. Donc o ye bolokokɔfɛ maliyɛnw ye an yɛrɛ ni a ka kuma b'a yira k'a fɔ an yɛrɛ tɛ maliyɛn dafalen yɛrɛ donc an bolo o ye nenini de maa minnu bɛ min don jamana kɔnɔ tunkarankew bɛ min don jamana kɔnɔ a ka ca ni a bɛ tubabuw ka PCAO ka jate la miliyɔn 500 ani 36 ɲɔgɔn na mais n'i y'a ta k'a jate n'i y'a di Traoré ma Espagne k'a ta Abdou Touré fɛ o de ka ca ni min bɛ tɛmɛ normal la donc n'i y'a fara ɲɔgɔn kan a ka ca ni miliyari 1,000 min bɛ don donc Mali population yɛrɛ ye 20 millions ye Mali population yɛrɛ ye 20 millions ye o 20 millions n'a fɔra ko 6 millions bɛ kɔ kan donc c'est comme un tiers du Mali est établi à l'extérieur maintenant kuma de bɛ na ni kuma ye parti dɔ bɛ yen min n'a fɔ n'o ye IRD ye u kun delila ka u ka hakili jakabɔ dɔ kɛ Selenge hakili jakabɔ in kɔnɔna na u y'u ka hakili jakabɔ Mali bɛɛ de kan Mali kura bɛ se ka sigi cogo min tunkarankew bɛ se ka kɛ wasobulon kɔnɔ cogo di u ye jateminɛ kɛ k'a fɔ u ye zonew ta ani an ka nombre ta u y'a jate k'a fɔ non tunkarankew ni député 15 ka kan bɛɛ b'a dɔn kɔni IRD kɔni tɛ parti fitinin ministre kɔrɔ min bɛ ani ministre kɔrɔ min b'a la ka ca ni maa 15 ye parti min don cadre min b'a la parti ni kuma diyara n na n bɛ se k'a fɔ parti tɛ Mali la maliyɛn bɛɛ b'a fɔ a tiɲɛ yɛrɛ la hali n'i t'u fɛ cadre kɔni b'u bolo donc o cadre bɛɛ mana fara ɲɔgɔn kan o kodɔnnaw bɛɛ mana fara ɲɔgɔn kan ka t'u sigi k'a fɔ tunkarankew ni député 15 ka kan
Et au Filimachande, et Isanjim Bitu Joko, sur quelle base on va vous donner, avec mépris, sur quelle base on va vous donner 15 bourses. C'est très simple. C'est très simple. Découpage, à Forako 60 000. 60 000 personnes habitants par député. Ni la population est 60 000 sur le droit. Voilà. On est député Kelengaka. Et on doit plus de 6 millions. Halnia Tadron 452 900 Mounou veut voter. Parce que parmi les 6 millions là, il n'y a que 452 900 qui est enregistré sur le fichier électoral. Hal au 452 900. C'est énorme. C'est énorme. Donc, Kounou a un point de presse qui est à Ira. Parce que sur place, Amé Maliki Diaoufo, verbalement, il a présenté ses excuses, les excuses du CNT par rapport à ce que, au propos de Issa Njim, parce que il est 4e vice-président. Hanabe kuma moufa mbaron ka fati CNT engagé. Avec kuma na ere de toy. Mashima ya Maria Dama. CNT ma ya Maria Dama akati sigi kani doyama ke ka nyesi tungarangoma. Donc angoni akom ako kabe tagama boloda nimbe kofe ka tungarango doya ku neni kabe tagama boloda kata abidjan ni yoro jume problème tala akata ni malikodo diaspora be malikola depuis transition imana diaspora malika fempe mateme anka. La transition est bienvenue à la diaspora, mais Issa Kangoumou n'est pas le bienvenu à la diaspora. Voilà. Tabarkala o famna minye alibi barokoni anya ke amba be goshiga do nyona sa minye Chaka Traoré aleni minye mega ke ngakoy Sumela mega donc bi ani 16 millions fait am se ka fo kini fait ani man fait awi wulika jom nunke ama fo abola sente la domina o dugu jebe oyem munyi jensegna ni tomba minga baranye chini metungara ngoku ngankoma ulutala kataboye uga chef de mission to Pascal o nyoganye fenjmeni fola absega dmen fo ula agunola an kunte an muka kuno dala ay dmen dmen fo mum sega la ngale mawi Abdou Iniche Naforako OIM est Organisation internationale pour la migration. C'est faux de Kafo Kadjea. Avec eux, Moko Tchamankono, Kafo OIM est Organisation mondiale contre la migration. OIM n'est pas contre la migration. OIM est pour la migration, mais la bonne migration. La migration légale. Mali beg, Guinée beg, tout le monde est très réfléchi à faux. Il y a faux travail à Kona, Niko Kaka Segaka. Ate Segaka. Parce que à moi, mais à Yaïd. Donc, Tarako Djoui. Vraiment, Ambo de Kelela. Donc, oui, Anana Famodon. Tiens, la nere, pour moi, n'est pas faut tout babou de dos, ou t'as fait, on a tout fait, tout ça là. Mais, par fini, j'ai compris que ils ne sont pas contre le mais pour la migration. Parce que l'Américain gagne sa vie à Bagdad, le Colombien gagne sa vie à New York, le Congolais de Brazzaville gagne sa vie à Dakar. Donc, oui, la mondialisation, c'est une imposition, mais, Nabike, ni Tagalibeke, Akake, ni Siranyumaye. Ni teke parti jamana parce que ni ata anga demsenu munu tora saraka ni munu tora kokojika vraiment c'est une grande perte pour le Mali parti erreur parce que chifina ka do demseni bien kenekeno munu ye jamana shini nyesigi vraiment anyo famia flana anga baro tara malien munu ba fe kasigi parce que OIMB mo chaman deme an yɛrɛ taara maa cɛ libinɛrɛ kun bɛ aéroport la maa 100 ani 29 olu de bɔra Libi grâce au 16e Libi ni ne b'o président fɔ n'o ye Fode Keita ye
olu de wuli ka jɔ kɛ malien minnu bɛ kaso la minnu bɛ fɔlɔ minnu degunnen don ka dɛmɛ sɔrɔ avec travers l'ambassade de l'OIM ka se ka olu recenser OIM na o don an ka ministre n'o ye alhamdulilahi Guillen a taara dɔw kun bɛ olu bɔra Algérie 174 donc vraiment an kuman'o kan o ye baara ɲuman de mais n'u nana aw kɔni aw y'u nati n'u nana f'u ka accompagner k'u ka former k'u ka insérer pour que u kana sigi parce que ni u ɲu ka na n'u ye yan nɔ n'u ma fɛɛrɛ sɔrɔ san kelen san fila u bɛ sigi dɛ siga foyi t'a la u bɛ sigi donc OIM bɛ jamana 174 de représenter donc Mali b'a la donc diɲɛ presque n bɛ se k'a fɔ diɲɛ jamana bɛɛ b'a la diɲɛ jamana bɛɛ b'a la donc an ka barow bolil'o kan an ka barow bolila fɛn minnu kan fana a bolila développement kan tagaɲɛ cogo di parce que n'i ye nin bɛɛ jateminɛ baarabaliya de don hali ni condition ma créer mun bɛ denmisɛnninw maintenir yan nɔ hali n'i ye courant don baji la kɔgɔji la mɔgɔw bɛ taa parce que mɔgɔw tɛ taa parce que a ka d'u ye dɛ maaw bɛ taa de parce que degun b'u kan sɛgɛnnen don kɛcogoya wɛrɛ t'u bolo donc u b'u nin fili ka taa donc a kɛra nimisiwasaba ye OIM y'a yira aw na k'a fɔ k'ulu kɔni tiɲɛ yɛrɛ la an ka ko taabolo y'u ja an ka ko taabolo y'u ja a mɛnna u bɛ ka an jateminɛ mais u nana faamu k'a fɔ an tɛ dɔ wɛrɛ la ka tungarankew défense ta an tɛ dɔ wɛrɛ la ka tungarankew dɛmɛ ka ju jigiya kɔrɔ donc olu fana tiɲɛ yɛrɛ la u bɛ se min na u bɛ se ka fɛn fɛn kɛ dɛmɛ fɛn fɛn kɛ ka se tungarankew ma u b'o kɛ ka se CSDM yɛrɛ ma k'u b'o kɛ an fana k'u dɛmɛ pour que olu ka baara ka se ka nɔgɔya olu ka se ka san sɔrɔ u ka baara la donc an farala nin de kan an farala nin de kan an b'a dɔn k'a fɔ lamɛnbaaw fana ye faamuyaliko ɲuman sɔrɔ o la an bɛna min ye Tarawelekɛ fan fɛ an bɛ taa Espagne an bɛ Espagne min ye san 2020 an bɛ se k'a fɔ ale kɛla gɛlɛyaba ye diɲɛmɔgɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ye farajɛ jamana sigibagaw ye aw ye gɛlɛya caman sɔrɔ mun tali bɛ kɛ bana ko in kan coronavirus waati la an y'a ye k'a fɔ aw tun bɛ wuli ka jɔ ba la min bɛ tali kɛ malidenw kan hali jamana wɛrɛ mɔgɔw olu y'a ka baaraw tɔnɔbɔ coronavirus waati a bɛ se k'an hakili lajigin aw ka baarabaw ni baarabaw kɛla jumɛn ye ka ɲɛsin communauté africaine ma de manière générale n bɛ segin kɔrɔfɔ la k'aw fo coronavirus nana diɲɛ in yɛlɛma parce que an b'o de kɔnɔ bi ka na an bɛ diɲɛ kura de la sisan parce que bana in ye nansaraw yɛrɛ dabaliya ban coronavirus waati kɔnɔ anw ye wulikajɔ caman kɛ ma dogo jɛmɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la CSDM Espagne n'a fɔla ka ban ko confinement bɛ yen ka bɔ i ka so da fɛ ni kun t'a la i ma yamaruya fo k'i ka rectifier i bɛ taa san na soit i bɛ taa essence san ka kɛ mobile la soit i bɛ taa cigarette san soit i bɛ taa fura san ni polisiw fana y'i minɛ i ka fɛn yira min b'a yira k'a fɔ i ye min fɔ i taara o de la donc mɔgɔw bɛɛ datugulen don mais CSDM nana wulikajɔ min kɛ o ye mɔgɔw datugulen don anw dun ka mɔgɔ fanba sigiyɔrɔ papier tɛ u bolo donc gɛlɛyaba de b'a la an ye baɲumankɛ tɔnw wele u ka se ka an ka mɔgɔw dɛmɛ ni dumuniw ye donc baɲumankɛ tɔn caman y'u jɔyɔrɔ fan o la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka président Mamadu Jakite ale ye denbaya caman dɛmɛ a la musow n'u denw bɛ yen dɔw yɛrɛ fana bɛ yen muso t'u bolo mais moyen u mago b'a la donc ale y'o baaraw kɛ Adama Jara Almeria aussi ani an yɛrɛ ka sigida la Lepe Lamine Jakite donc ka da Espagne duguba caman na ni wuli ka dɔn ninnu kɛra o fana mana tɛmɛ ka bɔ yen an ka maliyɛn minnu n'u wulila duguma sira fɛ u bɛ nana mobili la parce que u ni sira nɔgɔlen in tɛ kelen ye u ye mobili san u bɛ fɛ ka na n'a ye Mali kɔnɔ mais sira datugula k'u to Maroc donc CSDM Espagne ye commission sigi ne yɛrɛ tun b'o o commission bureau kɔnɔ tout le temps an bɛ information d'u ma an b'u wele kunnafoni jumɛn de bɛ yen u ka ɲi ka min kɛ an bɛ Maroc wele
an bɛ Espagne wele an bɛ Mali wele u ka kunnafoni na donc fɔ laban n balima yɛrɛ dɔ fatura. Attention, attention, attention. Nous vous informons que nous sommes en rediffusion de cette émission. Abnou meka jemu kami lame 600 ameka segi akande nankoma rediffusion aniche agalamelula. Radio Bamako 24. O sira in kan. Allahu akbar. Donc ala ka dayɔrɔ suma. Ala ka hinɛ. Donc o mana tɛmɛ ka bɔ yen CDM tun ye a ye baaraba minnu fana kɛ o ye communication ye. Awɔ. Parce que waati y'a sɔrɔ foyi ma nɔgɔn. Foyi ma nɔgɔn n'i ko i bɛ na Mali la sira tɛ yen. Donc dɔw ye avion billet ta mais hali ka kunnafoni sɔrɔ an ka billet bɛ nin cogoya in na a tɛ yen. Donc CDM ka wuli ka jɔ kɛra o dɛmɛ ninnu ye ka u dɛmɛ ka u kunnafoni ko ɲuman na. Espagne papier ko bolo kan n y'o de fɔ Espagne ye masakɛ jamana ye u ka papier ko bɛɛ ka suma. Donc banako in nalen baara bɛɛ kɛla sur internet. Donc hali ni ne bɛ taa n ka papier la don sini n ti weleli kɛ téléphone na fo que n ka don internet kɔnɔ ka kunnafoni ta. Donc an ka mɔgɔ fanba bɛ gɛlɛya b'u la nin dɔnniya in sira kan. Donc CDM ye dɛmɛ kɛ nin fana na. Donc ni CDM ye dɛmɛ min kɛ 2020 in kɔnɔ donc o la belebelebaw ye nin ye. O la belebeleba ye nin ye hali bi an bɛ to ɲɔgɔn fɛ an b'a dɔn fana Espagne ye jamana min ye a jamana a walankatalen don a ka bon. Espagne duguba jumɛnw na maliyɛnw ka ca yɔrɔ jumɛn o yɔrɔw la aw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo di n'i y'a jateminɛ est-ce que 16e bureau bɛɛ bɛ comment on appelle Espagne duguba de kɔnɔ wa walima aw carilen bɛ jamana fan wɛrɛw fɛ aw baara kɛ cogo di. Bon ni an ye CDM ka bureau ko fɔ an bɛ se k'a fɔ CDM ka bureau bɛ Espagne fan bɛɛ. Parce que Espagne duguba yɛrɛ minnu bɛ yen maliyɛn ka ca o la kosɛbɛ o ye Barcelone mara ye ani anw bɛ mara min na a bɛ fɔ o ma ko Andalus Espagnol kan na Andalusia donc sɛnɛkɛyɔrɔ ani Valencia français ko Valence donc sɛnɛkɛyɔrɔw bɛ Espagne duguba fɛn fɛn na maliyɛnw ka ca yen bon an bɛ baara kɛ cogo min na parce que i b'a kalama anw ni an farala ɲɔgɔn kan yɔrɔ o yɔrɔ la anw bɛɛ bɛ ɲɔgɔn ni yɔrɔ ɲini. Parce que olu ka tubabu ka sigi o ni anw ka sigi tɛ kelen ye ka taa bɔ i jɛ ɲɔgɔn fɛ fo k'i k'a wele ou bien i k'a ka condition dɔ mais anw maliyɛnw ma dege o la donc an bɛ ɲɔgɔn agrouper sɛnɛkɛyɔrɔw la t'a sɔrɔ baarakɛla patron bɛ yen a ka foro la i t'a sɔrɔ maliyɛn mɔgɔ 20 bɛ yen donc an bɛ si ɲɔgɔn kan dugu ma jɛ u bɛ taa baara la ɲɔgɔn kan ni baara banna u bɛ na an bɛ ɲɔgɔn o yɛrɛ de ye Espagne kanko gɛlɛya maliyɛn bolo kosɛbɛ parce que bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kan an bɛ se ka baara kɛ ka sɔrɔ an ma kan in mɛn donc o ye baara kɛcogo ye bon duguba ninnu na n'o ye Espagne bureau ni ko n ko CDM bɛ Espagne fan bɛɛ fɛ parce que CDM y'a ka yamaruya sɛbɛn sɔrɔ 2020 daminɛ donc an yɛrɛ tun ye laɲini de kɛ ka an san kelen sɔrɔ ka ban donc an tun ye laɲini kɛ n'a y'an ka président ye Mamadu Serifu Hayidara o tun kan ka na an fɛ avril 2020 mais o bɛnna ni fɔrɔndatugu ye o lajɔ la donc mɔgɔ fɛn fɛn bɛ CDM bureau kɔnɔ Espagne t'a sɔrɔ ne ye association ɲɛmɔgɔ ye ne ka sigida la Barcelone min fana bɛ yen o fana ye association ɲɛmɔgɔ ye c'est à dire association ɲɛmɔgɔ de faralen ɲɔgɔn kan k'o kɛ CDM ye donc CDM bɛ Espagne bɛɛ présenté i mana taa yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ mɔgɔ dɔ sɔrɔ yen o ye donc baara domaine fana kɔnɔ an ye komi an ye an ka yamaruya sɛbɛn sɔrɔ ka ban an nana ka na parce que n'a bɛ jɛkulu fɛn o fɛn na a se ka kɛ fɔ aw ka se ka wari fara ɲɔgɔn kan jɛkulu in ka se ka lataga ɲɛ n'o ye musakako ye donc an fana nana o baara ninnu waleya ka compte créer ka ɲɔgɔn ye kɛ débat la an bɛ se ka joli de sara san kɔnɔ donc jama ye fanba ye dɔw ko nin donc mɔgɔw bɛnkɛla min kan o kɛra camancɛ ye mun ye caman fɔ ani mun ye dɔgɔmanin fɔ donc o fila ni ɲɔgɔn cɛ an y'o ta sisan ka baara kɛ n'o ye donc a faveur an b'o domaine kɔnɔ sisan an ko fɔlɔ bureau mɔgɔw ka cotisation in kɛ fɔlɔ donc an bɛ san kura min na o baaraw bɛna daminɛ donc kunu yɛrɛ secrétaire général ye appel kɛ ko a ye bureau mɔgɔw ka carte labɛn donc an bɛna don jɛkuluba kɔnɔ donc maliyɛn fɛn o fɛn bɛ yen bureau ɲɛmɔgɔw bɔlen kɔfɛ a la maliyɛn fɛn o fɛn bɛ Espagne bɛɛ welelen don CDM na parce que CDM ka baara tɛ dogo Mali la a tɛ k'a fɔ ko u bɛ sigi média la ko ka kuma CDM bɛ terrain de kan baara fɛn o fɛn na CDM bɛ terrain de kan
parce que anka ne ba anka bureau do abe fonction to mina sous 2 heures malien do se ki wele ko ni problème be sous 3 heures malien do se ki wele ko ni problème be donc benika sigida de do bon we essayer dem ka fonction to ko e ambe domina ko bi o essayer dem ka fonction to ko e na fo ambe domina ko bi ambe fe ka don fana ni y'a jateminɛ i b'a ye maliyɛnw mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ fara ɲɔgɔn kan communauté denguli kow bɛ yen kɔɲɔ kow bɛ yen ala m'an kisi o bɛɛ ala m'an n'a cɛ janya olu bɛɛ lajɛlen bɛ yen maliyɛnw organiser bɛ cogo jumɛn a bɛ ɲɔgɔn kungo kɛ wa a b'a kɛ cogo di. kungo kɛ la maliyɛnw de ka fanga ka bon la ka tɛmɛ diɲɛ jamana caman kan parce que n'i ye maliyɛn sigi yɔrɔ o yɔrɔ ni kelen bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ a kɔrɔkɛden bɛ yan so a b'a kɛrɛfɛ dugu la o terikɛ bɛ yen. hali ni maliyɛn n'a mɛnna n'a ma baara sɔrɔ n'a ye baara sɔrɔ maliyɛn bɛ fara ɲɔgɔn kan ka o fêter o kɔni vraiment an bɛ maliyɛn fo la bɛn kɔnɔ tunga na parce que maliyɛn den bɛnnen don kɔ kan cogo min na ni n'a y'a sɔrɔ ko kɔnɔmɔgɔw tun bɛnna ten o dɔw la an bɛ gɛlɛya fɛn fɛn fɔ Mali ko in na an tɛmɛna nin yɔrɔ kan mɛnna. mais est ce que aw ka kɔɲɔw n'aw ka denkuniw bɛ kɛ i n'a fɔ anw fɛ yan nɔ ka fara ɲɔgɔn kan ni denkuni bɛnna baarakɛdon ma a b'a kɛ cogo di ni kɔɲɔw bɛ kɛ fana est ce que a bɛ taa sigi i n'a fɔ an b'a kɛ cogo min na yan ka malokini dun ka zamɛ dun n k'a fɔ ka temi jeliw ka sɔn kan na est ce que o bɛ kɛ yen. kosɛbɛ o bɛ kɛ yen mais danfara min bɛ ani yan cɛ komi ni an fɛ yan n tɛ Mali fan bɛɛ kuma o kan anw ka sigida anw ka tagabolo la ni den bangena tile 7 de a sarati bɔ bɛ kɛ donc yen n'a bɛnna baarakɛ don ma dentigi yɛrɛ bɛ se k'a lajɛ k'a bila weekend kan baara tɛ kɛ don min na soit a bɛ kɛ ka bɛn ni baara jiginnen kɔfɛ wulafɛlaw la bon fara ɲɔgɔn kan an bɛ fara ɲɔgɔn kan banako in nana fara ɲɔgɔn kan in de bɛɛ lajɛlen bali sinon n'o tun tɛ ni denkuli kun kɛra a bɛ fɔ sigida bɛɛ la bɛɛ bɛ na an bɛ denkuli kɛ kɔɲɔ b'o cogo la fɛn o fɛn an b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ fɛnkɛ yɛrɛ jamanadenw yɛrɛ n'o ye yenkaw ye u ni mɔgɔ minnu delilen don ɲɔgɔn na u bɛ invité u bɛ na an b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que maliyɛn tubabu ka mɔgɔ wɛrɛ ka tagabolo dɔn o de ka d'a ye kosɛbɛ parce que a b'o dɔn ka ban voilà a bɛ min na a b'o dɔn ka ban ale mago bɛ kalan wɛrɛ de la min ni a ta tɛ kelen ye donc tagabolo in an bɛ o fana fo la kosɛbɛ parce que i mana taa i ka tagabolo fɛn o fɛn n'a ma kɛ bingani ni mafa ye olu b'a ta ka a ɲɛɲini k'o dɔn ka don aw ka culture kɔnɔ pour que k'o fana fara u taw kan. ayiwa tabarikala ko fara u taw kan an bɛna Gakoyi Sumahila Mayiga ale fanfɛla fɛ Gakoyi an y'a ye k'a fɔ wulikajɔ caman kɛla kɛrɛnkɛrɛnnenya la 16e fɛ walasa min ye kartinina gɛlɛya ye aw da sela ma alaw talen CNT la i y'a fɔ i ka kuma na cogoya min na o ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na an y'a ye fana k'a fɔ an ka jamana kɔnɔna na marabagajɛkulu ɲɛmaaba ni o ye Mukutari Wani ale ye minisiri 4 fara ɲɔgɔn kan affaires étrangères ni administration territoriale ni décentralisation ani intérieur ni manière l'extérieur ko ka se ka fura ɲini kartinina ko gɛlɛya la u ye adresse email dɔ de di ni o ye FIDI FIDI arobase CTC minuscule T minuscule deg.ml ani nɛgɛjuru sira dɔ fana dila ni o ye 79 77 24 10 ye k'u bɛ se k'i ka kibaruyaw c'o la WhatsApp sira fɛ o nka maa caman bɛ k'an wele k'an ɲininka k'a ko bɛ kɛ cogo di k'olu ma faamuyali sɔrɔ a la i bɛ se ka mun de fɔ o yɔrɔ la. D'accord, Abdou, i ni ce i ka ɲininkali la c'est vrai avant que o ka kɛ an tun welela présidence yɛrɛ la il y a juste 3 mois kalo saba ɲɔgɔn na CSDM kun bɛ yen CNJ France kun bɛ yen Haut Conseil de Mali de l'extérieur kun bɛ yen c'est le directeur de cabinet, le chef de cabinet du président de la République o kun bɛ yen ani conseiller chargé de la diaspora donc an ye réunion kɛ par rapport kartinina degun kan fura jumɛn bɛ se ka sɔrɔ o y'a sɔrɔ tension dɔ tun bɛ Faransi o tun ye fausse alerte ye maintenant an ko tiɲɛ yɛrɛ la nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye ko ka kɛ dɔrɔn autorité parce que ni ko jamana la présidence koni ça c'est le président de la République c'est la première institution o ye sanfɛlaba ye donc o y'a yira n na k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la tunkarankew bɛ transition mɔgɔ ninnu bolo da la
donc o tɛmɛnen kɔfɛ dɔrɔn an ka réunion tɛmɛnen kɔfɛ parce que an kilala an farala min kan an farala de acteurs bɛɛ bɛna fara ɲɔgɔn kan ministère de Maliens de l'extérieur affaires étrangères intérieur et le ministère de l'administration territoriale donc tarwar nana o waleya o sɛbɛntiya a y'u fara ɲɔgɔn kan fɛrɛ ka sɔrɔ kartinina ko in na parce que degunba de don tungarankew kan adresse min filɛ ne ka di ma o ye CTDEC ka adresse ye filɛ ne ni tɛmɛna kɔrɔfina yan nɔ u n'aw ma jan donc kibaruya fɛn fɛn bi i kan donc i b'o bila o kan ni erreur min b'i ka kartinina kan n'i b'a fɛ o ka rectifier i b'o ci WhatsApp numéro in kan voilà ni mɔgɔ min tɛ se parce que WhatsApp ka nɔgɔ mɔgɔw ma ni ka tɛmɛ ML kan WhatsApp ka nɔgɔ sinon kartinina in a fili tɛ fɔ k'a ban i tɛ hali an mɔgɔ naani de filɛ ne yan nɔ studio in na mais n'i y'a sɛgɛsɛgɛ i b'a sɔrɔ ni i tɛ dɔw ta jɛ bɛɛ bɛ dɔw ta jɛ siga tɛ nin na i y'a faamuya donc a bɛ bɛɛ de kan quoi a bɛ bɛɛ de kan caman ta ye fili ye wolo yɔrɔw ni tɔgɔw k'u bɛɛ ɲagami ɲɔgɔn na bon ne dun ka passeport expirera n'i bɛ tubabu la i tɛ se k'a sɔrɔ n'i bɛ tubabu la i tɛ se k'a sɔrɔ bon dɔw bɛ ɲɛ a la dɔw bɛ ɲɛ cɛlakaw la dɔw fana ta ye dabɔnkɔma ye dɔw fana mago kama voilà mago kama dabɔnkɔma don i b'a sɔrɔ u taara baji fɛ u y'u Croix-Rouge mɔgɔw ni fɛnw donc ka dɔw b'u si la u ka kalan kɛ pour que u ka se ka baara sɔrɔ o n'a ɲɔgɔnna caman quoi donc maintenant choix de bɛna d'i ma ni i ko ko min i yɛrɛ ye n'i ko k'i ye Abdou Touré mais o k'i ye Musa Bagayogo ye Musa Bagayogo de bɛ tugu n'o Abdou Touré écrasera ka bɔ yen e kɔni e bɛ to Musa Bagayogo ya i y'a faamuya donc an bɛ transition mɔgɔw fɔ parce que nin tɛ décision denni ye nin b'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la tungarankow b'u bolo da la tungarankow ka degun o y'u ka degun ye bi m'an bila nin kartina kulekule in na koyi an mɛnna an b'a dɔnkili da fan bɛɛ na kuma bɛ kɛ fan bɛɛ mais foyi taati mɛnɛ sisi tɛ bɔ ni kɔni ta bɛna to si bɛna bɔ sɔɔni waati o fana o korona anw bolo yan ka ban min ye Gakou an bɛ fɔ i ka nin préparatigɛli ninnu na an b'a da maaw tulo kan k'a fɔ minnu bɛ weleli kɛ numéro in na ni o ye 79 77 24 10 ye a ka appel ta minnu bɛ bataki fana ca la WhatsApp fɛ u tɛ jaabili kɛ nka n'i ye a ci u bɛ délai dans un délai de 15 jours maximum u b'i ka kibaruya d'i ma n yɛrɛ ye maaw bila minnu y'a kɛ u y'a jaabi di yan a résultat nana donc a bɛ kɛ cogo jumɛn na Gakou y'a fɔ cogo min na ni maa min bɛ i ka récépissé b'i bolo na carte sɔrɔ i b'i tɔgɔ sɛbɛn ka i jamu sɛbɛn récépissé ka numéro dɔw b'a la i b'o 11 chiffres de don i b'o numéro sɛbɛn n'i y'o ci u b'i ka récépissé bila ka na i y'a kɛ carte tun b'i bolo i tila ka segin k'a kɛ tuguni donc i ye mun fɔlɔ kɛ o carte b'i bolo i b'o numéro don i bɛ fɛ mun ka kuma na i bɛ fɛ o de ka écraser i b'o sɛbɛn i ye mun filanan kɛ n'i bɛ fɛ o de ka to yen nɔ i bɛ o fana message sɛbɛn k'a jira k'a fɔ i bɛ fɛ ka nin de maintenir donc n'o kɛra o bɛ kelen fana écraser an bɛ taa ɲɛfɛ kibaruya wɛrɛw la n b'a dɔn an bɛna préparatigɛliw di a kan sabula waati kɔni o sɛbɛkɔrɔ koronna an bolo ka ban sisan an bɛ segin ka na min ye aw fanfɛlaw fɛ seconde bi saba saba walasa ka se k'aw ka welewelekanw fɔ an bɛ sɔrɔ ka jamu kuncɛ an b'a daminɛ Traoré la Saka Traoré 16e Espagne chargé des affaires min ye juridique ye i ka welewelekan dakun ye tile na ne ka welewele da kan o ye tɛ dɔwɛrɛ ye carte nina ko kɔ hali n'a y'a sɔrɔ ko caman kɛra la mais fɛn ma k'a la parce que na anw m'a ye a bɛ kɛ k'a d'an ma an tɛ se ka an jɛra fɛ donc ne ka laɲini ye carte nina ka kɛ Mali la n'i y'a ta don min na o yɔrɔ kelen bɛɛ i ka fichier ka bɔ ka d'i ma n'u ma ya k'u b'an ka document ta ni a ye parce que maa min mako salen bɛ Espagne bi a ka bɔ hakili ma maa o maa n'i ye carte nina n'i y'a ta dan min na fichier individuel ka bɔ ka d'i ma min b'i yamaruya k'a fɔ i b'i ka papier ta ni a ye filanan fɔlɔ kuma la teliya la laban ka maliyɛn bɛɛ wele an bɛ taa fɛn min
kalan kɔfɛ an kana ala dege an faso kɔnɔ walasa jamana ka se ka taa ɲɛ jamana bɛɛ dalen tɛ fonction na an taara fɛn min ye an kana wala deli an faso kɔnɔ ne b'o welewelemada de kɛ ka bɛɛ fɛnɛ wele kana CDM na parce que CDM ka san 5 la prévu mun yira a ka ca ni demi milliard ye a y'o de don jamana don ko la parce que gouvernement ma foyi kɛ a la donc ka mɔgɔw wele kana CDM ma n'i y'o ye jɛkulu fɛn fɛn na o kɛn ka dɛmɛ tabarikala o kan ka dɛmɛ an bɛna Gakou fan fɛ seconde 30 dakuruɲɛ laban ka jamu kuncɛ d'accord Abdou ne ka dakuruɲɛ laban o ye toujours n'i y'a ye kartini na n'i y'a ye tunkarankew o ye aw ni hakɛ min ka kan aw y'o sɔrɔ min tɛmɛna Isa Kawuji ni an ni ɲɔgɔn cɛ an y'a ye k'a fɔ Haut Conseil mɔgɔw y'a wele ka a bisimila bon ne b'o o misaliya ta fa kelen den fila aw bi fa la aw ti ba la maintenant dɔ bɔra dɔgɔkɛ in bɔra kɛnɛma ani dɔ ye dalamankan kɛ o y'o fa neni comme ani kɔrɔkɛ in tɛ bɛn kɔrɔkɛ in y'a wele min ye dɔgɔnin fa neni o y'o wele a cɛ yɛrɛ la cɛ ka baara in ɲɛna dɛ cɛ nin tɛ dɔgɔnin tɛ a tɛ n bonya de quoi vraiment yan fa neni o ɲɛna i bɛ ɲinɛ k'a fɔ i n'a bɛ fa la hali n'aw tɛ ba la kɔni aw bɛ fa la donc vraiment mɔgɔw k'u hakili to la tunkarankew k'u hakili to la dɔgɔyama in sera tunkarankew bɛɛ lajɛlen de ma maa ma bɔ maa la i bɛ Haut Conseil la o i bɛ fɛn na o i tɛ nin na o et puis minnu tɛ nin fila si la o de ka ca donc an bɛ ala deli waati banna an bɛ ala deli ala ka bɛn ani kɛlɛya k'o sabati tunkarankew ni ɲɔgɔn cɛ k'o sabati maliyɛn den bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ ala ka bɛn ni kelenya sabati tunkarankew ni ɲɔgɔn cɛ ala k'o kelen sabati mali den bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ amina yarabi ni kun ye Gakou ka kumakuncɛ kumaw ye min ye choix kɔlɛ la o bɛ an ka techniciens ka kuntigiba de bolo Ahmed Jakite an ko le prince de la technique Boa Jabate b'aw ni Dayan Fan cɛ kana ko bɛɛ lajɛlen bɛ Amadu Mukuro bolo Denkuranin fa karamɔgɔ dɔ b'a tun bɛ dugu la mantɔrɔ t'a yɛrɛ la nka an yamaruya ka bi jamukan kɛ ka ɲininkali ta k'an ka maa welelenw sɛgɛrɛ Siaka Traoré ka bɔ Espagne 16e Espagne chargé des affaires juridiques ale ni min ye Gakou Ismaila Mayiga ye ale bɛ 16e ka bureau mun bɛ Congo ale ni u ka bureau exécutif fana o tɔnden don président ka conseil spécial fana don k'aw fo ka waleɲuman ka bɔ ka ɲininkali ta la k'aw sɛgɛrɛ Abdou Touré fɛ a kan bɛn jamukan wɛrɛ a to jaga fɔ kan min ye jaw ye maa fɔlɔ o de ye Siaka Traoré maliden mun sigilen bɛ Espagne jamana kan min bɛ tali kɛ Espagne bureau 16e olu ka sariya ko o kuntigi ye ale de ye n'a b'a fɔ ma ko chargé des affaires juridiques n'o bɔra la maa filanan mun bɛ yen nɔ n'o ye ale bɛ an sɔrɔ kumaso kɔnɔ sɔɔni ale ye min ye Gakou Ismaila Mayiga ye ale fana bɛna ale bɛ 16e bureau ba la min ye 16e ka bureau mun bɛ Congo ale ye o tɔnden bureau ba fana tɔnden don sɔni an n'olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ka san'o cɛ min ye munumunu salo ye an y'o kɛ dɔgɔkun kɔnɔna na fɛn minnu kɛla an bɛna da don o la k'o lase aw bɛɛ lajɛlen ma Djiby Jakite n'an y'a ta k'a lajɛ min ye arabadon 16e jɛrɛjɛkulu bisimilala an ka cɛmancɛ fangabulon mun bɛ yen nɔ n'o o bɛ ka bulonba ale nɔrɔ bila n'an b'a wele k'a fɔ ko CNT Conseil national de transition o ni olu ye ɲɔgɔn ye o ɲɔgɔn ye bannen kɔfɛ maa kuma minnu tun bɛ kɛnɛ kan an n'olu fana ye hakilila falen kɛ maa fɔlɔ Mohamed Chérifou Aïdara ale ye ɲɛfɔli kɛ an ye u ka lajɛ kan n'o bɔra yen nɔ min ye Bamuso Buye n'ale yɛrɛ ye 16e tɔnden ye o t'a bɛɛ ye ale ye ɲininka Conseil national de transition o conseil dɔ ye o tɛmɛnen kɔfɛ min ye kumakan saba de bɛna tugu ɲɔgɔn na sisan Mohamed Chérifou Aïdara ale ni ɲininka Isa Kawuji min ye barodalasigi dɔ kɛ an ka jabaraninso dɔ kan kuma dɔw fɔla o kɛnɛ kan kuma minnu bɛ yen nɔ n'ale yɛrɛ y'a ɲini ka lakilenni k'a la o kama min ye an bɛna jɛ ka interview saba lamɛn ka tugu ɲɔgɔn na sisan Djiby Jakite Mohamed Chérifou Aïdara Bamuso Buye filanan Mohamed Chérifou Aïdara bɛ tila ka segin ka na donc n'an bɔra o kɛnɛ kan an bɛ sɔrɔ ka na ni dantigɛli wɛrɛw ye an ka jɛ ka an kulomada ka olu lajɛ ɲɔgɔn fɛ. D'abord, merci d'être venu. Vous êtes sans savoir que depuis que le CNT est mis en place,
on n'a pas eu l'occasion ou le privilège de rencontrer le président de CNT et son équipe pour lui présenter nos meilleurs vœux et le rassurer également de notre accompagnement. Nous avons 2 membres de CNT, Mme Sissé et Mme Sotouré Massaran. Et nous